ana lamine cɛ fara muso ka denmisɛnnin babakɔrɔ Elhadji Grand Guejulu Kamara ni y'an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Elhadji dugu ma jɛ ka ba bɛ girin donso bɛɛ n'a kunkota fan don bilakun wɛrɛ tɛ anw n'aw de ka boli ka kunnafoni magɛn min ye kalimu tabɔ ka sɔgɔbɛ Grand Guejulu u tilalen kɔ ka ban an b'an ka nafolo ta ka don a la ni k'a la kumabaw fɛsɛfɛsɛ ni k'a la tila ni ɲɔgɔn cɛ sabu jamajɛ baara i b'a fɔ ko cɛ ka fɔ alamisa o alamisa e ni ne bɛ bɛn nin kumaso belebeleba in kɔnɔ nka baara in tɛ kɛ maa naani kɔ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru u bɛ jibi jakiti bolo kabini 5 heures du matin e n'ale bali dayɛlɛ min ye radio jɛgɛfo officiel ani YouTube u bɛ nɛgɛ tigi yɛrɛ bolo n'o ye an bɛ jakiti ye kuma man di da kelen na e ko cogo de Elhadji karamɔgɔ buwan labɛnnen de nalen don n wasalen n nisɔndiyalen n ɲɛ dara sɛbɛnfuraw kan n nisɔndiyara e y'a tɔmɔ ka n ta da n kɔrɔ i yɛrɛ y'i ta ta i ko bi alamisa ye ko anw yamaruyalen don limanaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka sɛbɛnfuraw kɔnɔ ko fɛn tɔmɔ k'a lakalu ye bonya ani ladiriya o kɔnɔna la o de kama bi an ɲɔgɔn sɔrɔ o ye tiɲɛ ye Elhadji ma foyi fɔ ni cɛ tɛ o tuma labɛnnen bɛ an b'a dɔn k'a fɔ lamɛnnikɛlaw fana labɛnnen bɛ an bɛ taa nɛgɛ tigi fan fɛ mɔgɔ buwa an y'an donkan fɔlɔ kɛ o kɛra filanan filɛ nin balan dayɛlɛlen don i tɛgɛ don ni bolo ni min bɛnna an k'o lakali Elhadji Grand Guejulu Kamara ne bolo ɲɛ fɔlɔ o ye Nouvelle Horizon ale ko di maa min sɛbɛnni ka tɔgɔ ko Awa Shayibu Tarawele gafure Awa ko Grand Guejulu min ye sankura sanbɛ foli hali bi a ko bɛ sen na sɛbɛnnikɛla ko a ko dugubila ka fisa ni ladawuli ye ni sankura jɔra Grand Guejulu jamana masakɛbulon la a bɛ jamanadenw wele Grand Guejulu ni ka sanbɛ foli ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ kalo tile 10 kunna sini Grand Guejulu b'a ye k'a fɔ masakɛbulon la jamanakuntigi n'o ye général d'armée Assimi Goïta Grand Guejulu maa minnu ye lasigidenw ye faso Mali kɔnɔ a ye wele bila olu ma o ye kɔrɔlen ko ye sɛbɛnnikɛla ko a ko tiga wɔrɔ ɲɔgɔn ko fara ka ca maa minnu ka jamana ye dana ta ka dogo ka n'an ka jamana kɔnɔ filani teriya jɛɲɔgɔnya kɔnɔna la Grand Guejulu u bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ k'u wakili da maa dɔ kan n'o y'u ka doyen ye i b'a ye k'a fɔ ale b'i kana bɔ ambassadeur tɔgɔ la ale ni consul tɔgɔ la Grand Guejulu min ye Rusiw ka ambassadeur ye i b'a ye k'a fɔ ale de ye diplomate ka doyen ye sɛbɛnnikɛla ko min ye o doyen ye a y'i kana bɔ ni ka n ka jamanakuntigi sanbɛ fatigiyala batigiyala Grand Guejulu Ala ka kɛnɛya d'a ma Ala ka fanga d'a ma Ala ka se d'a ma Ala ka jamana in diya sabu Ala kɛn bɛ k'olu sigiyɔrɔ bɛ Mali ma ni Mali jara o tuma ko olu ka kunna wele olu ka hakilina jugu tɛ dɔwɛrɛ ye Grand Guejulu min kɔni bamaciya mun bɛ jamana in kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ o bɛ se ka bɔ jamana in kɔnɔ cogo min na min ye bɛn ni kelenya ye o bɛ sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ min ye o ambassadeur ye n'o ye Rusiw ka lasigiden ye ale kɔni kumana lasigidenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'a yira k'a fɔ ko Rusila ni Mali an bɛ jɛɲɔgɔnya kɔnɔ filani teriya kɔnɔ Grand Guejulu ko bi de ka di ye maa ma hakili ye taabolo jugu wɛrɛ Rusila ni Mali cɛ i ka da la k'a fɔ k'u bɛɛ bɛ fili kɔnɔ ko Mali ka Rusila sugandi Grand Guejulu ko Rusiw o tuma k'olu m'a ɲini ko ye Mali y'a ɲini k'a yira k'a fɔ k'ulu ka baara ye jɛɲɔgɔnya ɲuman ye o tuma k'ulu ka baara k'u tɛ maa janfa o tuma ko Mali ye min fɔ ko abada Mali ma fili ko ye Rusila yɛrɛ taabolo ye Grand Guejulu n'i ye danna ta ka d'ulu ka fɛn o fɛn na k'i b'ulu jɔlen sɔrɔ i ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali bɛ jigiya mun nɔfɛ o tuma k'ulu labɛnnen bɛ olu ka jamanakuntigi min k'o jigiya ta k'a di Mali ma ko ni Ala ni kira sɔnna ma ko Mali tɛ fɔ a jigi kɔ wa k'ulu tɛna Mali janfa ko Mali mago mana k'ulu la waati o waati la min ye ambassadeur ka kuma don Grand Guejulu ko Mali bɛ olu jɔlen ye an kɛrɛfɛ k'an ka da ka sunɔgɔ min ye jamanakuntigi bonya bɛ manden bonya masegin bɛ a y'a fɔ ka waleɲuman dɔn k'a yira k'a fɔ ko ambassadeur fɛn fɛn sigilen filɛ Grand Guejulu k'a yira bɛɛ lajɛlen na o tuma ko Mali a m'a ka kanuya yira Rusila kelen na a y'a ka kanuya yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na Mali y'a ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye Mali m'a ka datugu mɔgɔ ye Mali ko k'a ni diɲɛ bɛɛ bɛ se ka baara kɛ fo ni maa min ko k'i t'a minɛ Mali ka dabada ma n'o kɛra ko maa tɛna an bolo tuma min ka dan kɔ Grand Guejulu a ka d'an na yɔrɔ min na k'an bɛ taa yen de ye an fɛla ye min ye o de bɛ boloda Grand Guejulu Mali kunnama n'a bilama jamana masakɛ ko yɛlɛma don bɛ kow la ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la min ye Mali n'a ka teriw ye Grand Guejulu ko basi foyi tɛ yen Mali n'a jɛɲɔgɔnw ye ko basi foyi tɛ yen maa minnu ye lasigiden Mali kɔnɔ yan n'u sigilen bɛ jamanakuntigi ɲɛkɔrɔ a y'a yira k'a fɔ k'u bɔr'u ka so u nan'u ka so ko gasi t'u la Mali ka taabolo ni sariya ye min ye ko bɛɛ ko bato
nimo bato Garange Julo ni ye min sɔrɔ i ka dala k'a fɔ ko i ka ɲini ɲɛna ye wa ko Mali tɛna bin maa kan a ye bonyamasegin kɛ ni ka sanbɛ foli ni dugawu don ta ni k'u bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ a n'u ka jamanaw ko hali bi ko Ala ka bɛn ni kenan sabati kunnafoni filɛ an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Boy Jabate ne fana bɛ n tɛgɛ don i tɛgɛ don Nouvelle Horizon o ta a kumana a ko di maa min ye sɛbɛnni kɛ Mahamadu Toure Toure Manju ministre min n'a bɛ diinɛ ko kunna n'o ye Mahamadu Kɔnɛ ye ko ani diinɛmɔgɔw u sigira ka kuma kuma in a nafa kun ka bon kuma in ko tile fila baara kun don a taara kuncɛ kunun ko araba kalo tile 11 février kalo san 2026 dɔ wɛrɛ tɛ hakilina min b'u la min ye ka se ka basigi don wajuli ko ni diinɛ ko taaboloyaw la kɔrɔfɔ u kun kɛn bɛ ka sigi olu de kan kɔrɔfɔ camanba de fɔra yakuma b'a la o kɔnɔ Abbé Abel Kasoge Namu ale min bɛ conférence épiscopale du Mali o kunna a ko ni ɲɔgɔn dalajɛ in k'ale bɛ foliba de kɛ yakuma b'a la ko sabu ko kɔnɔ kuma minnu bɔra a kɔnɔ ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ diinɛ maaw an ka kɛ kelen ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko nin baara min kɛlen filɛ ko nin bɛna ni bɛn yɛrɛ de ye jamana kɔnɔ yakumaya b'a la o ma dɛmɛ ka bɔ yen révérend pasteur Nouhag Enfa Yatara délégué général association de groupement église mission protestante évangélique Mali kɔnɔ n'u k'a ma ko AGPM ale fana ye nɛn sigi kɔrɔfɔw kan tiɲɛ la ko ni nin ɲɔgɔn dalajɛ kuma kɛ k'a kun kan ka kɛ sabu minisiri ye nin min laɲini ko bɛn bonya karama ɲɔgɔn bonya ko o bɛ sɔrɔ nin ko sugu ni ɲɔgɔn ye sugu de kɔnɔ o la sa hakilila jigila ko wuli ka jɔ min kɔni kɛlen filɛ k'olu b'u sɔnni sigi a kan ko k'a fɔ ko minisiri ye ko n'a kuma nin kɛ ko kuma fɔ a ye k'a kɛ k'a dun y'a bɔ a yɛrɛ la ko k'a kɛ yakuma b'a la kosɛbɛ nin bɛɛ ye yakuma b'a la diinɛ a bɛ se ka yanga sɔrɔ cogoya min na olu kɔni y'a jira u ka prophète o ye Abaramu ko u ka Amina ko o dusukun k'o bɛɛ de y'o ye yakuma b'a la o la ko département min n'o bɛ nin diinɛ ko kunna k'a ye nin wulikajɔ min kɛ ko tiɲɛ la k'olu kɔni b'a fo ko fo ka se a dan na yakumaya b'a la o ma tɛmɛ ka bɔ yen i bɛna ye foli belebele kɛra maa wɛrɛ fɛ dɔgɔtɔrɔ Ousmane Salihu Traoré secrétaire aux affaires religieuses ale bɛ au conseil de kunna yakuma b'a la an ka jamanaba kɔnɔ ale fana ye tiɲɛ a fɔ cogo min ko nin ɲɔgɔn dalajɛ min kɛra ko fɛn caman bɛ bɔ a kɔnɔ fɛn minnu n'o ye kɔrɔfɔ minnu n'u bɛ baara kɛ n'a ye ministère des affaires religieuses i bɛna ye ko u ye nin baara min kɛ cɛ ne la ko ka diinɛmaa bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'a tɔn ko a baara k'a ɲana kosɛbɛ u y'a fɔ ten ko baara ko a ɲana kojugu o la sa wulikajɔ kɔni k'o ka kɛ bɛn kɛra kɔrɔfɔ minnu kan u kana kɛ k'u bɛ a sɛbɛnfura dogo ayi ko u bɛ se ka nin kɛ ka baara de kɛ bɛn bonya karama k'o bɛ se ka don ko kɔnɔ cogo min na yanni nin ka fɔ ja ko kun y'a sɔrɔ jamana ɲɛma n'o ye chef de l'État le général Assimi Goïta ale kun ye kɔrɔfɔ min b'a jira diinɛ ko u ka don ba la u k'u cɛsiri a fɛ wulikajɔ u k'o kɛ yaasa a bɛ kɛ sababu ye kuma dɔw b'a fɔ wajulikɛyɔrɔw la olu bɛ na ni dusutiɲɛw ye ko f'u bɛ ɲɔgɔn sama ko ka se kirikɛyɔrɔ la sɛbɛnfura an y'a fɔ cogo min an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mahamadu Toure ale ka sɛbɛn don bi bɔli don Garange ne bɛ n tigɛ don kura ye lumière a ko di la lumière maa min ye sɛbɛnni kɛ Garange o na kɛ la rédaction u bɛɛ lajɛlen jɛra ni ka min sɛbɛn Garange min ye iji kelen Garange b'a ye k'a fɔ taacogo tɛ kelen ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Mali n'a dafɛ jamanaw lajɛ Garange an bɛɛ lajɛlen de bɛ pankuru ta ni ka taa Makan jamana na ni ka taa alisilamɛya jɔsen duurunan ni ka t'o baara kɛ nka sɛbɛnnikɛla a y'a jira k'a fɔ la lumière kɔnɔ Garange a bɛ komi olu ka kalifa bɛ ɲini ka tɔɔrɔ sabu n'i ye an taga passew lajɛ o tuma ko danfaraba b'an ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko koda ko ma tuma dɔ la a bɛ tali kɛ jango i ka se k'i ta yɔrɔ dɔn ni k'i senna yɔrɔ dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali ni Niger tɛnkun bɛ ɲɔgɔn na Garange min ye Niger ɲɛmaw ye olu kɔni kɛn bɛ ka sɔngɔ min bin u ka ijidenw ye k'a jira k'a fɔ ka don pankuru kɔnɔ ni ka taa Makan ka taa iji kɛ ka segin ka na Niger 3,20,000,000
ani wa sheki ani nyari grange o Niger nyema olu ka songo blale samani la ko ako matime ka boy grange ni ye togo laje olu fana ni ambe gungelen gangata olu fana ka nyema o olu ye songo mun bla ka yidon ye ka do panguru kono ka ta makan ka sigi grange o ye million saba wa binani ani wa nani samani la ko o ye togo ka ye ikulo karabasiki ka piru belaje o kuma matime ka boy ako mi Burkina Faso ka ye oni Mali fana tangu menyona grange Burkina Faso nyema olu fana kame ka songo mun bla ko yidon ye o ye million saba wa biduru ani wa wolonfla o ye Burkina kaw ye million saba wa biduru ni wa wolonfla grange minye Burkina ma boye grange Faso bale babe gere sabanigala ko ako jamana nyemo kame ka songo fla bla songo folo grange o ye mamunu beta gouvernement fait o ye million nani wa bisaba ani wa saba ani keme fla ani bisheki ani dorome duro mimita gouvernement fait million nani wa bisaba ni saba ani keme fla ani bisheki ani dorome duro o ye gouvernement ta ye grange mamunu beta minye privé la i ka dala ka fɔ olu ta o ye million nani wa kɛmɛ ani wa kɛmɛ ani wa bisaba ani wa duuru million nani wa kɛmɛ ni wa bisaba ni wa duuru Mali ka danfara ani Burkina ka danfara Niger ka danfara ani Togo ka danfara grange ko million kelen de b'an ni ɲɔgɔn cɛ o million kelen k'a b'an ni ɲɔgɔn cɛ ka da kun jumɛn na an bɛɛ bɛ zone kelen kɔnɔ grange an bɛɛ bɛ taama kelen de kɛ an bɛɛ bɛ paranya kelen de kɛ grange an bɛɛ bɛ taa baara kelen de kɛ million kelen bɛ Mali ni tɔw cɛ cogo di ko ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye million kelen ka ca dɛ a ka ca 1 million waati grange i b'i da fa la a ka faamu i b'a ko 1 million sɛbɛnnikɛla ko grange min ye o million kelen o min danfara b'an ni tɔw cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ ko fan dɔ fɛ ale bɛ ɲininkali kɛ sabu min kɔni ye ala ko ye jango baaraw bɛ se ka nɔgɔ cogo min na grange n'i ye ni jamana tɔw lajɛ a na kɛ n'olu ka jamana ɲɛmaaw olu kɔni ye fan dɔ ta n'o ye subvention ye grange jango taamakɛlaw bɛ se ka caya a ko n'i ye Mali lajɛ a na kɛ ni Mali kɔnɔ yan n'an ka ɲɛmaaw ma subvention ta nin ko in na o tuma k'a bɛ sɔn ka bila o minɛn kɔnɔ dɛ ko ni dun ye ala ko lajɛ grange ko setigiya ko don maa minnu bɛ taa Makan ka taa alisilamɛya jɔsen duruna kɛ grange fo a nafolo ka sɔrɔ i bolo a nafolo dafalen o ka sɔrɔ i bolo ka sɔrɔ i ma taa ɲini cogo jugu la ala ko grange ko maa ko tɛ ala ko y'a gɛrɛ de ye grange i se bɛ fɛn mun na fɛn mun se b'i ye k'a kɛ ala ko la grange ko de ɲinini b'i fɛ ni fɛn mun se t'i ye grange ko ɲinini t'i fɛ misali la ala ko la ni maa min bɛ jaga bɔ grange fo ka sɔrɔ jaga nafolo o b'i bolo ni jaga nafolo t'e bolo e bɛ jaga bɔ cogo di ni bɛ taa Makan ko Makan wari ka bolo dɛ tɔw bɛ ka taa e fana bɛ taa Makan tɛ yan yɛrɛ dɛ n'a fɔra ko e bɛ mɔgɔ bila ka taa Makan i kan k'a ka musaka bɛɛ di a ka sokɔnɔ musaka a bɛ min to a kɔ wa n'a taara a bɛ ɲɛbɔ fɛn minnu fana fɛ a bɛ fakɔrɔ ni bakɔrɔw sama a bɛ fɛn o fɛn kɛ Makan misali la ɲininka t'a la misali la ne ta o ta ni n cunna 100 jɛ o bɛ di yan i b'o bila i kun awɔ ko nin minɛ k'i ma ye ko tɔw bɛ ka taa fɛn san e b'o don mun na ne tun bɛ finiw de san ka na ani mun wɛrɛ ani zamzam jiw i ma segin n'a tɔ kɔni ye ni wari tɔ bɛ segin dɛ a dir'e ma k'e k'o dun Makan i bɛ segin n'o tɔ ye ni ma na ka dɔ dun so yan a tɛ bɛn dɛ ne ni dɔ bɛ segin donc o kɔrɔ ni maa min ko san ko ni maa min misali ta san ko karisa i ka misali ka ɲi i ka misali ka ɲi ni maa min ko san ko ne bɛna taa sisan a tigi ye i ka passeport ko bɛɛ ɲɛnabɔ boloci ko bɛɛ ni aw bɛ taa i bɛ fini min meleke ka kabala minnu ko bɛɛ san a bɛ jisɔngɔ di f'a ka dɔɔnin to yan min bɛ to i kɔfɛ yan ka hakililasigi kɛ ɲɛ fana bɛ dɔ di n'o tɛ e bɛ Makan i hakili wulilen b'i kɔ foyi t'i kɔ yan grange n'i nana ko bɛna kɛ cogo di e ko i ji bɛ minɛ de o tɛ minɛ dɛ grange min ye sɛbɛnnikɛla ye a ye nin misali kɔni ta k'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw grange n'a dun ma k'a fɔ k'an bɛɛ lajɛlen bɛ fan kelen fɛ million kelen misali b'an ɲɔgɔn cɛ grange ko ka ca fo k'a dama tɛmɛ wa k'a bɛ sɔn ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na don n'a nataw la kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ la lumière kɔnɔ ka jɛ k'a sɛbɛn Boy Diabaté soir de Bamako a kumana
a ko di parti sagana ni ye parti sagana bɛ fɔ nin yɔrɔ la dɛ o man di an ka chauffeur citernes o bolibaw o tun ye baarabila boloda ko y'a bɔ a ma o ka d'an ye u y'a bɔ a ma an t'u jɔrɔ la dɛ an jɔrɔ la i bɛn'a ye kunnafoni a b'a fɔ cogoya min na chauffeur minnu n'u bɛ citernes boli convois la ayiwa ko kabini kunungo k'u ye zɔlinda dabɔ sabu u bɛ ka taa ka segin kɛ nin waati i bɛn'a ye u tun murutira ka da mun kan binkani waleya min n'o kɛra terroriste fɛ u kan janvier kalo tile 29 2026 sira ka sira min bɛ Kayi ani Diboli kofɔ k'o kɛra sababu ye u ka chauffeur dɔ olu ni kɛnɛ karabara k'u ko k'olu ka chauffeur tɛ to dalen goudronda la k'u ta u kan ka taa bila yɔrɔ min u ka taa bila yen ko n'o kɔni ma kɛ k'olu fana t'u bolo bila mobili direction na Syndicat national des chauffeurs, conducteurs, routiers du Mali, Sinakoko, olu tun ye nin wulikajɔ de kɛ ka olu tɛ baara kɛ n'u ye fɛn min laɲini n'o ma kɛ o la sa u ka chauffeur a fɔra cogoya min na a na kɛ n'olu taara ka taa u bila yɔrɔ la ya kuma bɛ a la o de kumu na u fana ye dusu ta k'a fɔ ko baara k'u bɛ baara u b'a kɛ o kumu na k'olu tun ye laɲini dɔ kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ min bɛ kɛ sababu ye ka u ka chauffeur u ka ta ka taa bila yɔrɔ minnu ni kɛnɛ karabara ko jaabi de tun ma di olu ma o la olu ye baara bila k'o bolo da faamaw kumana o kuma yɔrɔ min ani citernes bolilaw fana ka wuli k'u kɛ baara kan fo min ka teli min ye o la sa k'u kɔni ko jate bɔ la maa 15 fo maa 18 bɔɲɔgɔnko k'o de ni kɛnɛ o karabara ya kuma b'a la n'o ye u ka chauffeur ye camion bolilaw desani kosɛbɛ ko fo ka na se février kalo tile 10 san 2000 ni mɔgɔw ayiwa ko an ka ɲɛmaw k'olu kɔni tun ma foyi fɔ u kuma kala don ɲinina ka bɛn n'olu ka fɔta ye o de tun y'olu dusu bɔ nka faamaw kumana o yɔrɔ min a n'olu fana ka jaabi di fo min ka teli min ye an bɛ yɔrɔ min na komi sisan kɔni citernes u bɛ taa ka segin la kabini kunu sɛbɛn ayiwa an y'a bɔ sɔrɔ de Bamako kɔnɔ u ka bi bɔli de don Laya Jara a ka sɛbɛn don Garange hali bi bɛ ko min na o ma ban la foudre a ko di la foudre sanbɔrɔ bɛ kuma yan sige Garange maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye SC Garange a ko min kɔni ye entrepreneuriat ye i b'a ye k'a fɔ farafinna kɔnɔ Garange bolodengɔni ɲɛsin bɛ faso malidenw na i b'a ye k'a fɔ k'an ka baara kɛcogo Garange ko ka ɲi caman sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin jɛrɛjɛkuluba n'o ye Takadɔr ye sɛbɛnnikɛla ko ale bɛ Gabon jamana la Garange ninnu ye hakili juru cani n'o ye u y'u sigi k'o miiri min ye entrepreneur ye Garange olu de kɔni bɛ nin concours in labɛn i b'a ye k'a fɔ maa minnu ye ŋanaminɛŋanaw ye ni k'olu sugandi Garange ni ka se ka lajɛlifɛnw ta k'a di sɛbɛnnikɛla ko cɛbɔ dɔn o ye yɛrɛbɔ ye a ko kabini nin ko in santalamana i b'a ye k'a fɔ maa minnu dan b'u yɛrɛ la n'o ye entrepreneur ye Garange maa caman y'i kanabɔ faso Mali kɔnɔ yan min ye Ali Yatasa ye ale ye PDG groupe Yatali Garange ale y'i kanabɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko yanni maa min bɛ bolodengɔni ta ɲɛsin maa la Garange ni k'o kɛ fɛn ye min ye bolodengɔni kelen k'o ɲɛsin maa la k'o kɛ fɛn ye mun na i t'a ta ɲɛsin yɛrɛ ma ni k'i kɛ fɛn ye sɛbɛnnikɛla ko Garange min ye ni cɛbɔ in ye i b'a ye k'a fɔ farafinna bɛɛ lajɛlen ye entrepreneur ye Garange bɛɛ lajɛlen taara i ka sɛbɛnfura da i bɛ se min na i ye min kɛ ka tɛmɛ wa min b'i bolo programme na Garange min ye ni jɛrɛjɛkulu in ye n'o ye Takadɔr ye Gabonkaw fɛ yen Garange Afrique centrale u y'u sigi k'u miiri ni ka sɛbɛnw lajɛ k'a lajɛ min ye dépouillement k'o kɛ Garange ka bɛɛ ka taabolo ni nabolo lajɛ bɛɛ ka entreprise créer waatiw lajɛ i ye baara kumaba minnu kɛ sɛbɛn ni wulikajɔ minnu bɛ yen maa hakɛya minnu b'i bolo Garange u sina k'a dɔn k'a fɔ nin ko in o tuma k'o ka cɛw fara ka bɔ ɲɔgɔn na min ye vote électronique ye wa o ye musakako ye sɛbɛnnikɛla ko min ye o vote ye i b'a ye k'a fɔ k'u bila ɲɔgɔn dan na Garange min kɔni ye Ali Yatasa ye n'ale ye PDG groupe Yatali ye Garange ale de filɛ ne ka wuli ni bilisi ɲɛyɔrɔ sara ye i b'a ye k'a fɔ maa ba 43 777 olu y'a yira k'a fɔ ko lakika la k'ale de ye entrepreneur lakika ye a ka baara ka ɲi sɛbɛnnikɛla ko Garange min y'o jaabi ye o tuma yirala k'a fɔ ko sɔsɔli t'a la sabu
ma i dogo ka taa fɛn wɛrɛ kɛ a jaabiw bɛɛ lajɛlen kɛra mansin de sanfɛ o tuma mansin ye min fɔ ka ban garankɛ ko ye Bill Haki ye o tuma min ye jury ye u y'a yira k'a fɔ nin ko in kɔni ɲɔngirila ka ban san 2025 maa min kɛra farafinna bɛɛ entrepreneur min ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da o de kɛra Ali Yatasa ye PDG groupe Yatali faso maliden don Yatan Karesi kosɛbɛ a bɛ fɔ ten sɛbɛnni ko garankɛ i b'a ye k'a fɔ n'i y'a ka Yatali lajɛ garankɛ entreprise bahu de b'a kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen kun ye min ye malidenw bɛ se ka bɔ baarakɛbaliya la Mali yɛrɛ bɛ se ka bɔ sɛgɛn kɔnɔ garankɛ ni ka se ka san sɔrɔ cogo min na min ye malidenw bɛ se ka nisɔndiya cɛw n'i minɛ k'a di muso ma k'a di den ma garankɛ ye maa saba sɔn min ye Yatali ye i b'a ye k'a fɔ a ɲɛmaaba n'o ye Ali Yatasa ye a ko ɲumanya garankɛ ko ye Ala ko ye min ye jamana kanu o ye Ala dɔn ye garankɛ ni ka tila k'i yɛrɛ lajɛ k'i ka jamanadenw lajɛ sɛbɛnnikɛla ko i mana fɛn o fɛn k'i ka jamana ko la o tuma k'i b'a k'i yɛrɛ ye garankɛ k'i b'a sɔrɔ i ka min jani na min ye Ali Yatasa ye garankɛ a y'a yira k'a fɔ ale filɛ ka nin san min sɔrɔ garankɛ k'a ma sɔrɔ daga sunɔgɔ la dɛ k'a b'a ɲini entrepreneur bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɛ i ka da la k'a fɔ n'i ye entreprise sigi garankɛ k'i ye koba de kɛ sabu entreprise kɔnɔ maa minnu b'a kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen bɛ tɔrɔmɔɲɔn de sɔrɔ ka t'u ka denbayaw balo ni k'u ka jamana balo min ye jury ye garankɛ nin ko in bannen kɔ ka ban ko labɛnnaw u ye enveloppe ta ka d'a ma n'o ye sefo wari 25 ye u ma tɛmɛ ka bɔ yen u ye trophée d'a ma u ye attestation d'a ma ka tila ka kumakan duman da o kan min ye Ali ye a ko nin 25 garankɛ k'ale fɛnɛ y'a kanu ni k'a ta k'a di dɛsɛbaatɔ yatimɛw ma garankɛ u bɛ se ka fara u bolo kan cogo min na o tuma sabu Ala kɛmɛ ka fataw k'a ye min ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye Ala ko don garankɛ o ɲɔgɔn dɛmɛ don Ala baara ko ye waati bɛɛ lajɛlen ale ka entreprise kɔnɔ san nana sɔrɔ kɔlɔnda ɲiginnen don Ali Yatasa ye garankɛ min kɔni entrepreneuria ye ko a jidilen don jamana in kɔnɔ fo ka se kundama ma a b'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ an k'an jilaja an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ko l'union fait la force kunnafoni filɛ nin ye an ye min b'o la foudre kɔnɔ u ka bi sɛbɛnnin don garankɛ Julu Kamara jɛgɛ bɛ ji dɔn o tɛ daga kɔnɔ jɛgɛ ye dɛ o tɛ daga kɔnɔ ji ye dɛ n bala tɔgɔ bɛ di Jabate Nouvelle Horizon a kumana a ko cogo di an ka ministre de la jeunesse des sports Abdul Kasim ayiwa farikolo ɲɛnajɛ kɛbaw n'o ye a karamɔgɔbaw ye ko a n'u ye ɲɔgɔn kunbɛn kɛ a ka di a ka di dɛ i b'a dɔn kamalen tɛ dɔgɔtɔrɔ en criminologie o don a b'a sen da yɔrɔ dɔn a b'a kumakɛ yɔrɔ dɔn a b'a ta yɔrɔ fana dɔn n'i ye namasafara fɛnɛ Kasimu ɲɛ cogo cogo a b'a pan a kunna o ka di o hakili ka ban ayiwa ko nin hakilina in n'o ye ministre Abdul Kasim Ibrahima Fɔnba ayiwa dɔwɛrɛ tɛ a ko de a bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ cogoya min na farikolo ɲɛnajɛ a bɛ se ka sɛbɛkɔrɔ dilan ka kɛ buna hadamadenw sago ye cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnya sa ndolati a bɛ fɔ o de ma ko football o y'o ta o tɔgɔ ma n'o tɛ farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a la i bɛna ka na ye k'a n'u sigira ka kuma dɔwɛrɛ tɛ ɲɛtaw bɛ se ka sɔrɔ kow la cogoya min na faamuyaw bɛ se ka sɔrɔ kow la cogoya min na an'u ye sariyakisɛ dɔw ta sariyakisɛ min bɛ se k'a to farikolo ɲɛnajɛ a bɛ kɛ cogoya min na n'a kɛcogo u y'u da don olu bɛɛ lajɛlen la yakuma b'a la juma don février kalo tile 6 san 2026 u ka sariyakisɛ u ka kuma CM numéro 2026 05 SGG i bɛna ka na ye ko présidence la général d'armée Assimi Goïta président de la transition chef de l'État o projet d'ordonnance k'u y'o bolo u sɔnni sigi a kan bɛnkan ka tɛmɛ ni o ye numéro 20 2017 037 14 juillet 2017 projet nin yakuma b'a la ministre Abdul Kasim Ibrahima Fɔnba ale de nana ni a sɛbɛnfura bɛɛ lajɛlen u ka conseil des ministres la jɔn kɛra a ma sabu u y'a bɛɛ lajɛlen minɛ ni bonya ye o la sa kɔrɔfɔ min kɔni fɔra a la ko dɔwɛrɛ tɛ farikolo ɲɛnajɛ a bɛ se ka sanayɛlɛ sɔrɔ cogoya min na bɛɛ b'a dɔn an ka Maliba a gouvernement u ma to kɔ farikolo ɲɛnajɛ a dɛmɛni la kɛnɛw bɛ dilan cogo min na denmisɛnw yɛrɛ bɛ dɛmɛ ten kɛbaw bɛ dɛmɛ u n'a taw ta ayiwa nin waati kɔni na i bɛna ye u ye wulikajɔ dɔw kɛ san caman tɛmɛni
ye u bɛnkɛra fɛn minnu kan o tɛ ka siraba sɔrɔ siraba tɛ sɔrɔ min u b'a yira loi kura u bɛna olu ta ya kuma b'a la min kɔni b'a to bɛɛ lajɛlen dusukun a bɛ se ka lafiya cogo min na loi du 14 juillet 2017 i bɛna ka na ye ayiwa u ye wuli ka jɔ kɛ o kɔnɔ yaasa hali an ka région kɔnɔ jamana yɛrɛ kɔfɛ farikolo ɲɛnajɛ a bɛ se ka ɲɛnata sɔrɔ cogoya min na a kɛcogo n'a kɛcogo ɲuman u ka don ba la yɛlɛma kow bɛ don olu bɛɛ lajɛlen la ya kuma b'a la i bɛna ye hali n'a fɔra ko a kalafili kɛcogo o ka kɛ ɲuman o fana la ya kuma b'a la k'u sigilen k'o bɛɛ lajɛlen kɔnɔ olu kɔni tɛ dɔwɛrɛ la denmisɛnw ka ɲɛta o bɛ se ka kɛ sababa ye cogoya min na an bɛ yɔrɔ min na e komi sisan sɛbɛnfura an y'o de fɔ n ka y'a bɔ nouvelle région kɔnɔ u ka bi bɔli ya kuma b'a la Alifa So a ka sɛbɛn don Elhadji Grand Kejo la hali bi ne bɛ n tigɛ don la lumière ye ale ko di Grand Ke ni Ala ma ni basi ma kɛ ko la Grand Ke bi kunya o b'a sɔrɔ an bɛ ko in kan ka ban n'o ye kalo kelen daminɛ ye sunkalo tile 30 e terikɛ de don ne ma bɛɛ terikɛ don silamɛ bɛɛ terikɛ don silamɛ bɛɛ Grand Ke sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Isa Tarawele Isa ko Grand Ke min ye kalo lɔhɔrɔmaba ye n'o ye alisilamɛw ka nin kalo sanumaba ye arijinɛ sɔrɔli kalo Grand Ke a tɔ tora juwakun kelen sɛbɛnnikɛla ko alamisa don o b'a sɔrɔ alisilamɛw kɔni ye baara daminɛ ka ban a ko fɛn minnu kan ka kɛ n'o ye dumuniw ye Grand Ke ɲɛnabila la min ye jamana ɲɛmaaw ye k'u y'u jɔ o jɔyɔrɔ la dɛ Grand Ke ko Mali tun famana nin ma ko k'a fɔ ka nɔgɔ bɔ a la ni min kɛcogo ɲɛna ko ka fɔ o ka fɔ dɛ ni min yɛrɛ kɛcogo ma ɲa o ka fɔ Grand Ke min ye jamana ɲɛmaaw ye k'u ye kunbɛli mun ta ɲinɛ san kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko Mali famana nin mɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko sɔrɔ min ye usine ko ale ni jago o ministre ye n'o ye fulakɛ Musa Alasani Jalo Grand Ke sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ a ye fɛn minnu fɔ ko kuma gansan tɛ koyi ko kuma barikama don wa a kɛra kɛcogo la sɛbɛnnikɛla ko o kuma min ye sugu gɔni mɔmɔlen k'a lajɛ jamana yɛrɛ ye prix minnu fɔ feerefɛnw na Grand Ke bɛnkan minnu kɛra jamana ni juraw cɛ min ye usinetigiw cɛ Grand Ke ko fɛn fɛn fɔra ko a bɛɛ bɛ ka k'a kɛcogo la sɛbɛnnikɛla ko a ko dumuniw la mandi o de ye sukoro tulu nɔnɔ sogo sunkalo kɔnɔ sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ fɛn fɛn fɔr'o la k'a bɛɛ prix b'a nɔ na foyi ma fara kan wa fɛn ma fara kan fɔlɔ fɛn tɛna fara kan bɛn kɛr'o ma sɔn kɛr'o kan sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kuma in ma fɔ usinetigiw kɔ a ma fɔ jagokɛlaw kɔ a ma fɔ ASCOMA yɛrɛ kɔ n'o ye association des consommateurs ye Grand Ke ko bɛɛ lajɛlen jɛra ni ka lajɛ kɛ Grand Ke bɛnkan kan ka kɛ min ye o tuma min ye sɔrɔ kan ka kɛ bɛɛ fɛ cogo min na k'u bɛnn'o de kan sɛbɛnnikɛla ko Grand Ke n'i ye kalo kelen lajɛ o tuma min ye an ka dumunifɛnw ye n'o o mandi dɔ ye sukoro ye sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ bɛn kɛra min kan sukoro bɔrɔ kelen n'o ye kilogramme 50 ye Grand Ke 50 kilo a ko o sɔngɔ ye min ye 24 500 wa naani ani 900 24 500 bɛn kɛr'o ma sɔn kɛr'o kan n'i y'o lajɛ ani salon kelen tɛ dɛ Grand Ke o ma tɛmɛ ka bɔ yen bɛn kɛra min fana kan n'o ye tulu ye o bouton litiri 20 bɛn kɛra min kan k'o fana sɔngɔ 20 000 francs wa naani tulu litiri 20 o sɔngɔ 4000 Grand Ke bɛn kɛra min fana kan sɛbɛnnikɛla ko n'i nɔnɔ ale kilo 5 o bɔrɔnin bɛn kɛra min kan o sɔngɔ 12 500 2 ni 500 k'o tɛ yɛlɛma maa si tɛ dɔrɔmɛ kelen fara kan sɛbɛnnikɛla ko Grand Ke munumunu salo kɛra min ye bozola lanpani kɔrɔ Grand Ke ka taa bila Medina Kura ka taa bila juwa fiyɛ belebelebaw la min ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw fɛ a yɛrɛ k'a fɔ min fɔra jamana ɲɛmaaw fɛ a bɛɛ prix b'a nɔ na jura dɔw yɛrɛ ko Grand Ke ko dugu ka gɛlɛn nin waati la Grand Ke ko maa si kana layi k'i bɛ dɔ fara gɛlɛya kan jamana ɲɛmaaw Grand Ke ko an ka t'u kɔ sariya kɔnɔ n'u ye fɛn fɛn fɔ Grand Ke ko maa si kana sariya bunna k'u sago sɛbɛnnikɛla ko min ye sannikɛlaw ye maa caman yɛrɛ k'a fɔ ko jamana ka gɛlɛn nka u n'a ta o ta jamana ɲɛmaaw Grand Ke k'u ye effort belebeleba kɛ ni ka se ka feerefɛnw sɔngɔ bila nin na ko tiɲɛ don ko wari tɛ yen dɛ nka k'u kan ka fo sɛbɛnnikɛla ko Grand Ke min kɔni ye an ka dugu an bɛ don min na ko bi k'a fɔ de ko sukoro bɛ dɛsɛ nɔnɔ bɛ dɛsɛ tulu bɛ dɛsɛ walima sogo bɛ dɛsɛ ayiwa ko bɛɛ k'i da ka sunɔgɔ ko kuma t'a la sabu min ye labɛn mun sabatilen bɛ ka sunkalo kɛ k'a ban ka tila ka sukoro kɛ k'a ban Grand Ke ko b'a sɔrɔ hali bi sukoro tɔ bɛ jamana in kɔnɔ o tuma min ye an ka baganw ko Mali yɛrɛ ye bagan mara jamana ye k'a fɔ de ko bagan bɛ dɛsɛ Mali kɔnɔ ko kuma t'a la
ferejugu kɛ ko bɛɛ k'o dɔn yɛrɛ ye maa yɛrɛ kan'o f'i ye garange ko n'i ye ferejugu kɛ ka nafolo sɔrɔ ferejugu kɔnɔ e min yɛrɛ o kɛ k'i b'i sigi k'i miiri dusukun na ko e ye ɲuman kɛ wa a wari bɛ kɛ mun ye ɲininkali gɛlɛn i bɛna sini sɔrɔ n'a ye i bɛna sini sɔrɔ n'a wari ye garange min ye adamaden ye i mana kɛ diinɛ o diinɛ la ko bɛɛ kan ka jɔrɔ i dayɔrɔ la i mana ko k'o kɛ i b'i miiri dayɔrɔ la sabu k'an bɛ yɔrɔ min na an t'an to yɔrɔ la garange ko nin ye diɲɛ sotigi kɔnɔna garange ko diɲɛ bɛ ban min tɛ ban k'o ye badabada ye k'o de kan ka kɛ bɛɛ ka miirina ye ni ka yen labɛn ka bila wa ko lahara bɛ labɛn diɲɛ kɔnɔ n'i ka kɛwale ɲuman ye ala k'an bɛɛ kɛ ɲumankɛla ye kunnafoni fila de an ye min bɔ la lumière kɔnɔ Isa Traoré ale ka sɛbɛnni don. Bajabate. Naamu. Ale ka jate in bɛ 20. O cayara ɲɛkɔrɔ. O cayara ɲɛkɔrɔ. Ayiwa garange. A bɛɛ cayara dɛ. Waati bɛɛ n'a kɔrɔ ko tɛ. Awɔ. Ko ni ko min kuma sera garange b'i labɛn ka bɛn n'o ye. Kosɛbɛ. Tulu litiri 20 4,000 o tuma i bɛ fɛɛrɛ ni dabali de kɛ ko 4,000 ɲini ka butɔn 3 ɲini ka 1 bila Nana fɛ yen ka 1 bila Togo fɛ yen sabanan jɔn ye ka Kaja fɛ yen o tuma k'a daminɛ bi la sa ni maa min b'a ka tulu bitɔn 1 o kɔrɔ ko garange yɛlɛma don ko la garange an bɛ taa jibi fan fɛ an bɛ tila ka na. Karamɔgɔ Bajabate an lafiyalen nana tuguni an bɛna an tɛgɛ don bala kɔnɔ ni tigɛ ni min bɔra i b'o lakali maaw kɔrɔtɔlen don an kɔrɔ ko an k'a da don sira filɛ. Elajo Garange Julu Kamara i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ sigana fiɲɛbɔ bɛ kɔmɔ suruku kan ja Garange min ye tako filanan ne bolo ɲa o de ye 22 septembre maa min ye sɛbɛnni kɛ Garange o ye la rédaction ko Garange min ye an ka faamaw ye n'o ye forces armées maliennes ye Garange sɛbɛnnikɛla ko min ye ntanan kan ka f'u ye sabu dugu jɛ ko 20 ta Garange min ye ŋanaminɛŋanaya an b'o de boloda k'a ɲɛsin maa jugu ma sɛbɛnnikɛla ko Garange dugu jɛko 20 kibaruya dumanw de bɛ ta k'a di jamanadenw ma n'o de ye Bamanchu fali ye sɛbɛnnikɛla ko Garange Mali tɛ baga maa ma min ye Mali jamanakuntigi ye Garange a munnen don a sabalilen don wa a tɛ kɛlɛ fɛ a tɛ mankan fɛ o bɛ cogo min na malidenw bɛɛ bɛ ten fo ni maa min ko kɛlɛ ka di ye wa n'i ko kɛlɛ ka di ye Garange o tuma n'i nana ka na jɔlen sɔrɔ i b'a dɔn k'a fɔ min b'a la sɛbɛnnikɛla ko Garange an b'o de bunna ko kan bi min y'an ka sanfɛ kɛlɛkɛlaw ye n'o ye armée de l'air ye sɛbɛnnikɛla ko dugu ma jɛ ka ban olu bɛ patrouille de munumunu Garange avion de bɛ tile munumunu na yɔrɔ la a ko munumunu tɛ dɔwɛrɛ Garange Bamanchu ɲa dan bɛ yɔrɔ minnu na ni k'a bɛɛ lajɛlen gosi ka bɔ yen min ye Bamanchu ye u ka ŋaniya juguya bɛsengɔniya o bɛ ka kɛ ka yɔrɔ minnu sɛgɛrɛ Garange ni k'a bɛɛ lajɛlen gosi ka bɔ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko jamana dugukolo in fiyɛfiyɛ de ka bon n'o tɛ an bɛ don min na ko bi Mali armée a bɛ wuli ka jɔ min na jamana in lakanani ko la Garange n'a sɔrɔ jamana ba tɛ san ma sɔrɔ nin ko in banna mɛnna nka Mali dugukolo Garange a ka bon fo ka dama tɛmɛ o ye ala sɔn ye o ye garisigɛ ye diɲɛlatigɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen n'a sɔn fɛn don sɛbɛnnikɛla ko Garange o n'a ta o ta Garange min kɔni ye bamanciya kɛlɛli ye i b'a ye k'a fɔ Mali armée u ye kibaruya bɔ k'a sanayɛlɛ ni k'a yira k'a fɔ Garange n'i ye an ka jamana kɔrɔnfɛbolo lajɛ kɛrɛnkɛrɛnna min ye Tɔnbukutu marabolo ka taa Lere gun kan Garange Bamanchu ka danna juguya o tun ŋaniya bolo dalen bɛ k'a ɲɛsin armée ma u y'u bɛɛ lajɛlen bila ka taa lahara sɛbɛnnikɛla ko u ma tɛmɛ ka bɔ yen Garange min ye o jɛrɛjɛkulu o tɔgɔ ye ko EEI n'o ye État islamique maaw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko o min kɔni ye Lere tɛmɛnen kɔfɛ Garange u y'u munumunu salo ka na min ye Dakagun kan Segu bolo kan sɛbɛnnikɛla ko ka taa bila min ye Masina bolo ye i b'a ye k'a fɔ u taara Bamanchu ni diɲɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na ni k'u bila ka taa lahara u ma tɛmɛ ka bɔ yen Garange sɛbɛnnikɛla ko min y'o pankuru kelenw ye olu bɛ munumunu salo mun n'an ka jamana kɔnɔ waati bɛɛ lajɛlen u y'a yɛrɛ k'a fɔ ka bɔ Segu ni k'i kun da Sikaso kan u taara Bamanchu ni diɲɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko Garange b'a ye k'a fɔ nin ye nisɔndiyabaw de ye maa minnu bɛ yen n'u fara ka taa lahara Garange ko nin kun ye tiɲɛnikɛlaw de ye wa caman bɛ yen denmisɛnnin fitininw Garange hali dɔw tɛ se marifa kɔrɔ k'u nɛgɛ k'u su k'u bila tiɲɛni na k'u nɛgɛ ka minfɛnjugu k'u kɔnɔ k'u ɲɛnamini k'u bɔ hadamadenya la ka t'u yɛrɛ bila u faliko la maa min tɛ se kɛlɛ la a tɛ se marifa cili la e bɛ marifa d'o ma k'o nɛgɛ k'o su k'o bila marifa dɔnna na k'o nɛgɛ k'o su k'o bila gɛrikɛla la i y'a dabɔ mun kama
ka taa yɛrɛ fa fu a somɔgɔw ka bɔnɛ la Granke yasa min kɔni ye denmisɛnninw ye u somɔgɔw kana bɔnɛw la min ye dɔw yɛrɛ ka du kana ci Granke bɛɛ lajɛlen k'i sigi k'i miiri ni ka jateminɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko k'a dɔn k'a fɔ n'i ka maa bɛ tiɲɛni na bɛɛ b'i ka maa ka sira dɔn i ka maa bɛ ɲuman na a bɛ tiɲɛni na a bɛ bamanciya la a bɛ maafa la a bɛ taa juru da maaw ɲɛ a bɛ taa moto minɛ maaw la Granke bɛɛ b'i ka duden lahɛla dɔn fo n'i ban fo n'i ɲɛ tugu i ka duden bɛ sɔn min ma sɛbɛnnikɛla ko Granke ni min bɛ kangari da i ka duden kangari da y'a ka bɔ tiɲɛni na n'an bɛ bɔ tiɲɛni na a tɔgɔ de ye ko laharataba Granke hali o ko in tɛ mɛn sabu an ka jamana in kɔnɔ Granke sigi tɛna kɛ ka tiɲɛnikɛla lajɛ ni k'an ka jamana bilisa ɲagami kunnafoni filanan an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Gwajabate namu wuladala kunnafoni ale soir de Bamako do ko kay polisiw ko k'u fo ali u ye tajiba de minɛ pai kata ni tigi dɔ bolo nka katakatigi a bɛ ko ani maa bɛ jɛ la ko na dangɛrɛ a ma sɔrɔ kosɔn ye ko a ye babugu ni tere k'a sen na babugu yɔrɔ n'i y'o kɛ e tɛ sɔrɔ dɛ laya ale de ye nin sɛbɛnya kuma b'a la k'a jara cogo di soir de Bamako kɔnɔ i bɛn'a ye ko kunnafoni b'a fɔ cogo min na ni kunnafoni bɔra an ka région dɔ la cɛden dɔ bɛ yen nɔ polisi de don u ko a ma le contrôleur principal Tapa Uri Demba Diallo directeur régional de la police nationale de Kayes ko a n'an ka cɛdenw de bɔra u ye maganta bere de ta k'u yaala ka zɔle da yɔrɔ la yɔrɔ min n'o ye sira dɔ ye u taara yen min kɛ alala u ka jɔfili ani sababa bɛnna sabu maa kirikara ninnu n'o ye ayiwa tiɲɛlikɛla ninnu ye u bɛ tɛmɛ yɔrɔ minnu fɛ k'a ye polisiw b'a sira bɛɛ lajɛlen dɔn u ka patrouille de kɔnɔ u ni katakanintigi dɔ sina ka taa bɛn polisi n'a ka polisi ɲɛma yɛrɛ u b'a fɔ tubabukan de la ko moto tricycle o tɛ sen saba ye sa wa o ye katakatani ye u n'o de sigana ma in bɛɛ na Kayi ani Awuru cɛ alala katakanitigi ɲɛ dalen polisiw kan a n'a ka moto jɔ k'a dig'a la polisiw y'a dig'a kɔ cɛnnikɛla don a ma sɔrɔ cɛnnikɛla don taara ka katakatani to barigon 60 o tun bɛ katakatani kɔnɔ o barigon kelen o kelen o ye litiri 20 ye k'o taara bɛn litiri 1200 de ma essence la u y'o minɛ min kɛ ka katakatani yɛrɛ saalo ka taa n'o ye taji u taara lasago yɔrɔ la yɔrɔ min n'o ye lasago yɔrɔ ye yani a ko bɛɛ lajɛlen a ka se ka ɲɛdɔnya kuma b'a la nka k'u kɔni bɛ min fɔ hakililajigila taji ko ni bɛ a yaala ni a ye wala feere ko sariyakisɛ dɔ de b'u bolo ye sariyakisɛ min ni Kayi région o ɲɛmaaw ka ko labɛnnen y'o ye i bɛ tɛmɛ o de fɛ n'i ma tɛmɛ o fɛ taji a yurugu k'i bɛ tɛmɛ n'a ye u bɛ tɛgɛ da i kan wa i y'a sɔrɔ cogo min k'i na tila k'olu bɛɛ lajɛlen k'o lakali u ye taji ko in ko n'an y'an sigi ten k'an bolo da an sen kan dɔwɛrɛ tɛ dɛ jugu ninnu de bɛ taji in ta k'an ka jamana kana kɛlɛ wuli n'an ye o taji kelen na ya kuma b'a la o la sa ko Kayi yanfan kɔni k'u b'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i hakili sigi bɛɛ k'i hakili kɛ kelen ye nin ko cɛjugu sugu k'a tɛ tɛmɛ olu bara soir de Bamako a ka sɛbɛn ye nin ye Laya Jara ale de y'a nɔbɔ Granke n'a fɔra k'a y'a minɛ maaw sigilen ni min nɔ tɛ ko la i boli kun e kana boli n'i ye maa min ye ka boli e y'a ye ko dɔ kɛ e jigotigi wa ko ɲuman tɛ Granke ni kunnafoni bɛ dansigi bi kunnafoni la Granke sabu fɛn banbali jate dɔn min ye Jibi ye k'a fɔ ka waleɲuman dɔn ale de tun bolo bɛ nɛgɛ la ale bɛ taa sigana fiɲɛ min ye nɛgɛtigi ye n'o y'an bɛ Jakite ale de bɛ radio Jigafo officiel ni YouTube la jɔyɔrɔ minɛ o tuma fo ka taa bila nɛgɛ kaɲa 19 na sabu o ye baara kɛcogo ye dɔ bɛ wuli dɔ bɛ sigi o tuma u bɛ baara ja fo ka taa bila fitirima gɛn ni Ala ni kira sɔrɔ ma sini juma daba ka kutuba bɛ yen daba ka fatiya daba ka dubawu o tuma bɛɛ lajɛlen b'o minɛ n'u k'o mun ɲɛda la sabu n'a taara k'i dan fo juma wɛrɛ n'a m'a minɛ sunkalo musaka ko n'a dubawu b'a kɔnɔ bon sini dubawu o ye dubawu kɛrɛnkɛrɛnnen de ye e yɛrɛ b'i bolo fila jan i b'i bolo fila jan i ka sukaro ko i ka nɔnɔ ko i ka tulu ko i ka makɔrɔni ko i ka sogo ko sini daba ka dubawu n'i y'a mun ɲɛna o y'o bɛɛ ɲɛnabɔlen a ka to b'o kan sɔli Ala